kalo naani tile kalo naani tile fana fɛn minnu balilen don o ye parili n'a nasiraw ye ani bɔli awa kana foyi kɛ min bɛ furu wɛrɛ kun da a kan min ye furu wɛrɛ ɲini ni tamasiyɛnw muso t'o si nka a masa laada wɛrɛ minnu bɛ an fɛ yan o ye mɔgɔ wɛrɛw kana kanu impliquer muso ka ɲɛnamaya la olu de b'a ko olu de bɛ fini don a la walima ka fini façon dɔ kɛrɛnkɛrɛn f'a k'o de don olu kɔni ye an yɛrɛ ka waati bɛ na jahiliya don an yɛrɛ ka yan jahiliya laada kɔrɔw ye olu tɛ sariya kɔni mun fɔ sariya mun fɔ i b'a sɔrɔ wala fini bulalamani dɔ b'an fɛ yan n'i y'o ye muso la dɔrɔn o kɔrɔ ko a cɛ salen fo ka t'o couleur yɛrɛ nege bɔ mɔgɔw la o tɛ silamɛya ma fini couleur fɔ k'a k'o don silamɛya ma fini don cogo fɔ a fɔra k'a kana parili min tɛ parili bɛɛ b'o dɔn hakilimaw b'a dɔn karisa ka nin fini don cogo in nin tɛ parili a bɛ se k'o fini don cogow bɛɛ kɛ a b'a ka ɲɛnamaya kow kɛ a cogo kɔrɔ la a bɛ dumuni kɛ cogo min na ka kɔrɔ a bɛ ji min cogo min na ka kɔrɔ o bɛɛ bɛ k'a cogo kɔrɔ la nka i b'a ye burusi kɔnɔnaw ni fɛnw na i b'a sɔrɔ a tigi ka minifɛnw b'a damana a ka dumunikɛminɛnw b'a damana dɔwɛrɛ ko n'i n'o tigi bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ k'i yɛrɛ cɛ bɛ sa bɛɛ de cɛ bɛna sa koyi bɛɛ muso bɛna sa bɛɛ de bɛna sa saya ko tɛ dɔwɛrɛ ye ni dugu jɛra sugu la t'a don dɔ de bɛ dɔ sɔrɔ sugu la yen wa ni waati dɔ sera i bɛ taa sɔrɔ sugu wora taa minnu i b'a sɔrɔ bɛɛ bɔra dɔ bɛ bɔ dɔ ɲɛ nka bɛɛ bɛ bɔ koyi baasi tɛ to yan sɔgɔsɔgɔ an bɛ nin manamana ko ni minnu na a tɛ saya bali a tɛ fɛn fara si kan k'a fɔ ni saya nana maa min ma ka siran o n'a bolofɛn bɛɛ ɲɛ dɔw tɛ hali u ka mɔgɔkɔrɔbaw ka fini u t'a fɛ dɔw bɛ u ta mara ko souvenir don nka dɔw k'u fa ka fini kɔrɔ bɛɛ u ba ka fini kɔrɔ bɛɛ k'u débarrasser ka bɔ a bɛɛ la ani ko muso min cɛ sara ko ni o bolofɛnw ko n'i ma fara o bolofɛnw na ayiwa baasi t'a la jija i ni cɛ ka to yan o ko ninnu o ye ko lankolonw ye siran min bɛ saya ko la o ye ka siran i kana na sa ka sɔrɔ i tɛ siran ɲuman kan o dama de bɛ maa nafa saya ɲɛ siran ye ko la ne t'a tɔ bɛɛ manamana ko a tɛ foyi bali maa kan ka siran min ye dɔrɔn o ye ala ye min kankari da wala tamutunna illa wa antum muslimun kana sɔn i ka sa f'a ka sɔrɔ i ye silamɛ ye khalas ne t'a tɔ an bɛ siran wɛrɛ fɛn o fɛn o bɛɛ ye fu a t'i bali ka sa wa e b'o ko minnu fɔ olu tɛ maa si surunya a tɛ foyi tiɲɛ maa ye baramuso min cɛ fatura danfara foyi t'o ni dukɔnɔma tɔw cɛ ko mɔgɔ n'a tɛ se ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ walima maa n'a tɛ si walima maa n'a tɛ se ka kuma lankolonw de walima e yɛrɛ min fana b'i ka so kɔnɔ i ni maa tɛ si ka kɔrɔ kan ko fo dɔ ka na si e fɛ k'e bɛ siran ayiwa n'a dama ko wɛrɛ ye dɛ i t'i ka ala kosuma kɛ k'i da dɔ wɛrɛ ma kɛ koyi cɛ taara yɔrɔ min na i yɛrɛ kun bɛ yen ka don dɔ la bɛɛ de kun bɛ yen mana kiri minnu b'a kun kan an ka olu lamɛn k'olu faamuya sariya ye fɛn min bali o ye muso tɛ pari k'a to idasigi la ni cɛ fatura fo kalo 4 ni tile 10 in ka dafa a tɛ parili a t'a nalomaya kɛ a t'a kekuya kɛ tuma dɔw la mɔgɔw ka parili tɛ kelen ye nka laada la a bɛ fɔ fɛn o fɛn ma parili o kuma kɔrɔ ye di dɔ ka parila ye dɔ ka tigila ye o ɲɛnamaya taabolo ye a sɔrɔ e bolo nin tɛ ka parili fini ye ka da i ka se hakɛ kan nka adamadenya laada la parili don dɛ e bolo nin ko kɛcogo ninnu nin tɛ jate e ka parili ye ka d'a kan e sera niveau min na e t'a fɔ nin ma ko nin ye parili ye bilen nka tant que ni a bɛ jate adamadenya la ko parili don fana sariya b'a haramuya muso ka o kow kɛ ani fana a tɛ bɔ tant que bɔli an ko ni sababu dɔ mana min bɛ bɔli wajibiya kan a tɛ bɔ nka n'o bɔra la sa a ka ko tɔ bɛɛ b'a cogo kɔrɔ la a ka ko tɔ bɛɛ b'a cogo kɔrɔ la mana ko nka a bɛ kalo 4 ni tile 10 ɲɛna filɛ an ko jahiliya tile la o tun ye san 1 de ye silamɛya a labɛn ka kɛ kalo 4 ni tile 10 dɔnnibaw ko nin kun jumɛn y'a to nin janyana ka tɛmɛ furusa ta kan dɔnnibaw sariya kɔni ma kun kɛrɛnkɛrɛnlen fo la bi tasrih nka dɔnnibaw ka hakili jagabɔ dɔw ye sarihu dɔw k'a la wallahu ta'ala a'lam o ko in yɛrɛ fɔlɔ wafaw bɛ sɔrɔ a kɔnɔ n'o ye ka i ni maa min delila i n'o farala mana a
abar kira chugo ba soro ni adama de nyuma ko mami ko adama de hina na tibila etsiga girin ka laben ko wara kama woroni be ko bana wati do faralaka abato fatuli gelayana asrana feun do borola atusukashi afujunu do borola o kofe furusa fana bi kɛ damin kama no ka lajɛ n'a sɔrɔ den wɛrɛ tɛ muso bolo a wolonugu la fana hikma bɛ sɔrɔ a kɔnɔ o fana hikma bɛ sɔrɔ a la nka hali n'a ma hikma foyi dɔn a la sariya kɔni ye nin de wajibiya o bɛ wasa kɛ hali ni hikma foyi ma dɔn a la an kana a ye kun o kun fɔra sisan e k'a fɔ ko nin si tɛ kun bɔ nin si tɛ kun bɔ ni nin kuma ye maa min yɔrɔ dun est-ce que ayi maa si tɛ se ka nin kuma in sɔsɔ i ye kun dɔn a la o i ma kun dɔn a la o ni muso min cɛ fatura a bɛ kalo 4 ni tile 10 a b'o sigi awa yali muso bɛɛ dama ka kan la fana denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba don kɛra ni muso min ye o kɔrɔ ye don kɛra n'a ye fɛn tɛmɛna ni cɛ walima don ma kɛ n'a ye furu ko bɛ sen na cɛ fatura a ma don n'a ye yɛrɛ kɔɲɔ ma kɛ a ma don n'a ye o musow bɛɛ de bɛ nin kɛ dɔnnibaw ka kuma la kɛnɛma kɔrɔ ye tant que furu kɔni sabatira cɛ ni muso cɛ ni fatuli nana muso bɛ a bɛ dasigi kalo 4 ni tile 10 k'a fɔ hali u kun tɛ dugu kelen na walima a furu de siri la u ma ɲɔgɔn ye u ma gɛrɛ ɲɔgɔn na o t'a la dɔnnibaw ye kuma min fɔ a la ala kuma balolen o y'o ye wallahu ta'ala a'lam. فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم. awa ko ni u ka lajɛli dafara kɔrɔ ye di ni kalo 4 ni tile 10 n'a dafara ko kumana gasi tɛ aw ka aw jonu aw minnu ye awliya ul mar'a muso ka awliya n'o ye a ka koɲɛ bɛ maa minnu bolo a bɛ maa minnu ka mara kɔnɔ muso bada i b'a sɔrɔ muso bɛ dɔ de ka mara kɔnɔ n'a ta faso ka mara kɔnɔ a b'a cɛso ka mara kɔnɔ walima maa min kan ka don furu la a b'o ka mara kɔnɔ ma bɛɛ muso kɔni bɛ mara de kɔnɔ o ye ala yɛrɛ ka kɛ o ye ala de ka kɛ mana ko gasi tɛ a ka o kɔrɔ ye di awliyaw ka nka nin kalo 4 ni tile 10 in ka muso kɔlɔsi o kɔnɔ a ka gasi sigi a ka kalo 4 ni tile 10 in kɛ a cogo la a man ka ko minnu kɛ n'o ye parili n'a nasiraw ye n'o ye bɔliw ye kuma tɛ ko wɛrɛw ma mana a ko olu dabila awliyaw kan k'o kɛ ko nka ni o dafara dun ko gasi tɛ a kan. فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف. فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف ko gasi tɛ a kan sa a ka juru yobaw kan fɛn na u mana min kɛ u yɛrɛ kun na بالمعروف nka ni ɲumanya ye dɛ o kɔrɔ ye sisan sa kalo 4 ni tile 10 kɔfɛ u bɛna parili min kɛ u bɛna segin adamadenya laadala ko minnu kɔnɔ musoya taabolo sira fɛ ko gasi tɛ a kan a k'a to yen u k'o kɛ nka bilmaruf ni ɲumanya ye tafsirikɛlaw ko bilmaruf ni ɲumanya ye kɔrɔ ye di kɔrɔ tɛ ko tuma ni ida banna a bɛna jibudon daminɛ ka bɔ kɛnɛma a bɛna bodidon daminɛ ka bɔ a ye bilmaruf a ka muso bɛ sutura ka ladabu cogo min na ka kɔrɔ a bɛ bɔ o cogo in na fo n'a kɛra sariya tun ye ko minnu bali a la ko a bɛ ida la o kumana a ka n'olu bali a ma bilen a k'a to yen o kow dagara a ye mana gasi tɛ aw kan a ka juru yoba muso ninnu ye ka mana min k'u yɛrɛ la sa kabini musoya labɛnw ni fɛn wɛrɛw la walasa ka don furu wɛrɛ la o n'a ɲɔgɔnnaw ko a ka n'u bali o la a ka n'u bali o la nka u k'o kɛ bilmaruf ni ɲumanya ye kɔrɔ ye k'o kɛ ka dan sariya ka fɔlen kɔnɔ والله بما تعملون خبير. والله ko ala dɛ bima ta'maluna khabir a bɛ fɛn o fɛn kɛ ala kibaruyalen don n'a bɛɛ a bɛ fɛn o fɛn kɛ ala kibaruyalen don n'a bɛɛ ko ninnu namara yɔrɔ caman de bɛ se ka k'u kɔnɔ nka ala bɛ ko bɛɛ kalama n'a ko a bɛ ko o ko keguya kɛ nin kiiri ninnu kɔnɔ a kɔrɔ de ye ko ala kibaruya bɛɛ ni fɛn bɛɛ a b'a bɛɛ kalama mɛ a tɛ se ka foyi dogo ala la bana a fɔra i ye cogo min na i k'a kɛ ten
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء. ko gashite aw fana ka fa kuma fangele min fora o be muso kunga kuma wara min nana sa o ma munun ba nyini ka o muso fu ma munun ga la yini o muso munun ce o fatura mo munun ba fa ku fu ko kuma na gashite aw ka amana min banami kabani kuma dabir leuna min khutbati an-nisa kabani muso mamnenna kuma dabir le munun be muso mamneni ko fo o gashite aka kuma bana minina at-ta'rid wat-tasrih at-ta'rid wa tasrih ad-dudi kuray li tasrih ke way ka kufu anyeka ga at-ta'rid ko me way talmihu de ka kuma do fo haklima be kuma min fam ko bana gashite aka amana kuma bana minini munun fo no kuma dabirle tafsiru kala do ya misali ko abi ko ma mi fandan nani na fulu ci yoro annaku ye delli nga annana ago ko follu ko foli do numba don afo annaku te foli annaku ye fanyini de annaku ye delli nga annana akuma dabiri ko follu o atato ere foli commencer ki kai para ko abo kuma bana minine munun fo na be koriyali ke ka ta muso mamnanima ko gashite aka ula aw aknantum fi anfusikum wali amana min duwaire kono amana ngania nini nga dabana ne ba furu abara o ngania ta akono gashite aka ula aw naire akuma kekuya fo kasoro ama furuko kuma fo gashite aka ofana anga hakilito ni kuma fulala afolo we at-ta'rid ka kuma do bana min kuma dabirli kuma bana minni ima ke be tasrih ima kuma fo anyeka ko gashite ala o kella musumi nga idda dafale de kodo de ye ida to astaghfirullah ida qonana kam soto ida la mambanga ni ani ida bana ne bina fu ko bana wotigi psiga bana minike gashita lawla no e kuma do fo kuma mini muso ba famu akono wala muso songo ba famu ka fo ko ni ba fe ka ni furuna ka ida bana aw aknamtum fi anfusikum wal ma ay min duwa kono e ko nyanga ni ata ikono tindoro nini nga ida bana ne ba fu e ngani ata ikono ko gashite aka ni flashila علم الله أنكم ستذكرونهن ko ala ya donc a fo aw bena na muso nunun ko fo muso munun cew fatura ko to ala ya donc ko aw bena na ko fo ko koray atna sabali ku ka idabani kono abinu ko fo nga ko foli ala surala ka o ko de dobtu ka abla sharia mina kono ko ala ba don abinu ko fo koray di abina o furli ko kuma fo ala yo don ka fo ka bina o furli ngania ta abinu furli ko kuma fo nga walakin la tuwa'iduhunna sirra ko nga akana ugindo nyoya dugula de ka dugo ka furu ko kuma fo wi akano kede ala kon ba do abinu ko fo ko redi o se ka ke baro sirafe ma fo ka fo ayede se ka ke baro sirafe iba fo ka fo afuruli ko bi o na nywana walma abi kono na ka idabba na bina fo ala ko kale ya don ko ni ala ya don ko abinu ko fo ko nga ala e kangari min lani roina ay sradi flala abina kangar da fla fana o yujmai ko akana ulaidu nyoya kidola do e korore fo sirranya tafsir kala do e korore fo la ma don ba fam batara mi fewri ka lay furu laydu ta anu che sirran dogola ko akano ke min kona ni yawe ko ala kibaru le do ni anga febe itna siko dogo ala jangu wasailu cha rabbi
ibsiga vocal ci mashita kalama ni sorete ibsiga message ci mashita kalama na ibsiga macha madugula onanyo wana ko akana dugo ka furu ko kuma fo muso ye muso munun be da sigila no che ufatwa akana adugo ka furu ko cibla ka ta fuyi ngama amante mena mina no at-ta'rid wa at-talmih ibsiga ke hali kenaka ibsiga ke kenaka ibsiga ke hali muso yere bo me ibsiga ke asomgo bo me oye ka kuma kando fo kuma min ba a jigi muso yi hakilla ka fo a dola ni ba fe ka le furu na ka idabana ngani to ye ni e ala flaga kan da mina ni oye ka furu ko kuma te fo kena kan chugo mina dugola fana te fo la ini yere mi ni ngoina ode ka furu na kungan ko be kumbo o muso masna ka fu kaluna ni tile tan fa ka dafa oni mo na siga sawali min ko sa alay bodani nke ula no ye ko foli no ye ka ke guya kuma ufo kuma munun be koreli ke kata ufo ay boda ke odina na amma ki dugo ka ciblama o haram ka fo kena ka fana itali fulla ni bora mbi furu kana namlam nem gore way haram tebende إلا أن تقولوا قولا معروفا إلا أن تقولوا قولا معروفا كفنا كراك كما يمنفو فربسيكتا كما فلو ينوانا دما كما يمن كما منو كما يمنبولا هل ولي يمنبولا هذا بي أشياء فاتورة يبقى كما يمنو فاني يبقى كما يمنو كلا الله وبسيكا تيجي لي داكا كافو كوني بافا كافو إلا أن تقولوا قولا معروفا فو أكا كما يما كوني فو قريب كما يما وتتصريح ويه وتفرقوا كما فولي أنيجيكا بسيكا تعريض عندما نوي تلميذ ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجلا كحالا تبع أكا سينغا دغانيا يرتا ومسو مسنا فرولي كاكا سروا يدama dafa ntaka furu yede ka singa furuli yere boloda foko furuna fulo ko no ko labe halla ma foye ka singa dangania osla parce que islamaya fait do be islamaya to fait madi kana ke comme na fi koroto me mo sa ya koro so furu mayre kena kana de ni ka ke ko be koroto me muso yin che sa ya koro e ka suma yere ma bani asuma yere ma yano do be grim so che sale no fe ba fo ko hera ko de kala ba ko hera ko de kala parce que alera ka jela ni che sa ta alaikum den zoro man islamaya to fe islamaya be mashairu koloshi no adama de ka mashairu o jumai ko min na agwana kujina irela ni sike che kilingiri la fon fe ma wore ta muso furu fuka ta sa hal na sa wada to sharia bali mo ka ala kiram muso furu akofe sallallahu alaihi wa alihi wasallam umma shitaf nga umma kema gwanzauna nga akon mani mo folo do rek ba lay du taw num so che ko num sara ko muso kana furu nga islamaya kon ma furu islamaya ma bali ka furu na soro furu ko bai ska o ya da mafitne ado chebe sai ba sura makoro ashima tarola na ma furu abana la fitne walma la dumba tala walma musaka ke ba tala onanyo wana islamaya ko ni adda ile kabla ga islamaya la da bukala abi ke chugo minate muso ka mashairu jogi ate muso ere ka mashairu jogi ata somo ta jogi chere mino fatura o somo atulu jogi kabi che fatura yoroni ngile pele e be girina te fuga ta besiga ife fuga besomi ila sherati soma o bana ko in fora ka ken ladabu de atu ya ala ko hali akana singa danganiya yereta azmu koroidi ka ko ere futige ka ke ko min ko ko ni buludale fleka ba anto e doron dati ka dafa ko aka no kede
kanu ke ka fodron ni ngoni ay to ni ngalo tle akay o ba sura aka jate dafaro ko be yene bolé do ne bolo ko akanu ke check mimba fe ka furu kanu ke awa so ere kanu bolo dai so somo kanu bolo da ay ko into ala ya foko ka ke ko be ay tawsa واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروا سانسا من فورا وعزمي وتكنا كان كويدا وي ايري ديسيجن من تاي دسكونا نيو كيم ووغينا ما كو على با دومين با كونو دي على با دومين با او كونو ايا تشوغو دون على لا ala ba do min ba akono ni danganiya afuruli danganiya ta ka azmu ta o kai kono mota kalama nga ala ba kalama mana odi manga wa'lamu anna allaha ya'lamu ma fi anfusikum fahdharu wa'lamu akadu anna allaha ka fa'ala ya'lamu ma fi anfusikum ala ba do min be awire kuna titi min ba kono ala bo fahdharu aya chugo do ala masika fendo ala mana min kayima ni muso ko yakili siafe kata shera ka fole wa'lamu anna allaha ghafurun halim ko aka don fana ko ala ghafurun kafari masadu halimun yu masadu imamin tubira kanin kunnun ka chugo e kani nasro fili sura nywana naka dabla ka sigi ko ala di fana kafari masai nu masal yan ala e fen flasrabla noye abi kono tindron ngoni ni aka idada fara ne ba fo o iyo o ngani yatindo ma dangani ta ka fo mbake ya ngani ya layni ala yo daga wal ma yekma fo kuma munu be ko reali ke kata afurulima ayo fana daga ay flami haram ya ka ko ere dantige ka furu ko nganiya ta ka azmu tawka iskuna alayo haram ya ka tasrihu ke na furli yo ke kena ka sawo yo cibla ka ta dugola sawo ka afurli ko kuma ere jele fo ka to idaskila ayo haram ya o yansa dama simima no te fobo we nini mbe haram yara sawo ni mo mi ya atuku ka furu yere siri ida kono ana dama se mi masan we naka ne ya don bo ama qur'ana ma fo ki gani fa bugo kuma ay fen fo mi nga fien ko so be ka teme bugolika mana fo kunte bugolla bili fo kunte bugolla don bo de fo qaida be no ni kangar dari ka fo kana ninge o dunga fien mimbo nyefe o te fo bobleu aforali ka furuli ko kuma jele fo we harami kana masi aka fo ki kana furu ngauna tabbe modo kana ka gele do ni ka gele do mugo te foila ibe do kamete ni alema saka ba maba era bina saw mamunun sara lu ko fen ni mame mawaju no lu ka sey fi be bulla o fengelo no fe ka nyine yere ko o te o ma o e duskungela ta machine do de niya e mawma shu ko nafulu shu ko fen shu taraka musumunun to ale be giri de law ka akile rete sayre la ale be giro ko ka ma o te shera ka kirere law kula niya e mawma lay sugo do ala de duskun ka gele be son ko be وكفى بالموت واعظا ما نام واجوني سياتي واجوني فوري ودا تو ادم دي بلما سنا ادم دي بلما يد maro ni nana moskile soro janaja kero le ba fo kube kon yoro la ba soro shudu na so madaina angoro usimbe mimba ka tekula mimba ka sigareti mina mimba ka barula unyina na saya ko amera foroni janaja kunkera dute de sida bek be suma tle damado e bete ma yoro la hala atle sabanani iba don ko numbe sanga budala gabi kabe wulafe ni shudu na so ma ka 10h kabe wulafe
ni ma ɲininkali kɛ i t'a dɔn n'a sɔrɔ janaja kɛyɔrɔ don jango ni se bɛ su somɔgɔw ye dɔ bɛ ɲala dɔ b'a cɛlakaw la i b'a sɔrɔ olu fana ye fa bɛɛ kɛ dumuni dumanw ye kan a to ni i bɛ min k'i yɛrɛ ye bi a k'i yɛrɛ ye dɛ ne tɛ sangabunda t'i kɔfɛ dɛ kɔɲɔyɔrɔ de b'i kɔfɛ adamaden ni gɛlɛyara bi fo ka s'a dan na kaburu dɔ la i b'a maa sisan yɛrɛ kaburu dɔ la maa minnu balima tɛ su ye olu ka foyi t'a ko la olu kɔni kɔrɔtɔn bɛ dɔrɔn a ye nin ko ɲɛnabɔ sa an ka taa olu bɛɛ jɔn bɛ o kan de kan illa man rahimallah dɔ b'a a ka sigɛrɛti k'a min dɔw b'u ka sugula baro la dɔw b'u ka wariko baro la ni min ka telefɔni sɔnna o b'o ta ni min m'a fɔ telefɔni ta bɛɛ ye haramu ye kaburu dɔ la dɛ nka fɛn o fɛn dulon bɛ diɲɛ mago la n'i sera ka sabali k'a to i ka bɔ o de ka ɲi parce que a takun tɛ kelen i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ ka telefɔni ye ale natɔ don kaburu dɔ la a natɔ don janajakɛyɔrɔ la a bɛ su somɔgɔw ɲininka a bɛ yɔrɔ jumɛn o n'a ɲɔgɔnnaw n t'a fɔ a bɛɛ ye haramu ka su dontɔ filɛ halisa e b'i ka wariko kuma na ye e b'i ka affaire la i t'a dɔn ko kɛra e m'a dɔn k'i yɛrɛ bɛ se ka kɛ nin si ye wulada in na e m'a dɔn k'i yɛrɛ bɛ se ka kɛ nin si ye yanni sɔgɔma cɛ nka mɔgɔw mago tɛ foyi la illa man rahimallah mana n'i bɛ min kɛ o de y'a to kuranɛ ye min fɔ an ye wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura foyi t'i ye f'i ye min baara koyi bi den joli joli don n'a tɛ sɔn wasiya appliquer ma o de ka ca n'i ko a ye nin kɛ misiri a tɛ sɔn n'i ko a ye nin kɛ kalanyɔrɔ ye hali ni e yɛrɛ y'a dɔw k'a ye ni a dɔw b'a bɔ a la o bɛɛ b'a la ka kɛ bamakɔ ye dɔw ka yɔrɔ dɔ di ko k'a kɛ kalanyɔrɔ ye nka u ma papier di kalanyɔrɔtigiw ma u ma ko confirmer u ma a ko fu tigɛ kɔfɛ denw y'a minɛ dɔw yɔrɔ dɔw d'u balimaw ma kari hɔn na nka u ma papier d'a ma denw y'a minɛ dɔw yɔrɔ dɔw jira yan ye misiri de ye a ka terrain na yan ye misiri de ye bɛɛ b'a kalama a sara denw y'a feere k'a wari k'u kunna mun b'a se adamadenw ma ni gɛlɛya mɔgɔw ni de gɛlɛyara ana o ni gɛlɛya ko ninnu silamɛya t'a fɛ nin bɛɛ silamɛya bɛ ka mashayiru de kɔlɔsi n'o tɛ a cɛ sa don dugujɛ a furula o a kalo a san tan a furula a bɛɛ ye furu de ye a bɛ mun bɛ kɛ fatuli kɔni kɛra nka fatuli kɛlen ta bannen ye ala ye su hɔrɔma tanga k'a ka du hɔrɔma tanga ka adamadenw ka mashayiru kɔlɔsi silamɛya ye diinɛba ye dɛ nka bi bamakɔ yan musow b'u to i da la ka jɛnɛya boloda o bɛ bamakɔ yan ne tun t'a fɛ ka n da don a la nka a bɛ bamakɔ yan dɔw bɛ ɲɛmɔgɔden kɔnɔ ta k'u to i dasigi la foyi tɛ yen bi adamaden bɛ ban min ma illa man rahimallah nka dɔn dɛ i filɛ min ka sanga sigili la i yɛrɛ b'a sɔrɔ yen نحن عم بيان صورة كل جوراي عم كل ما فوق التراب تراب منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى أنا عدم دي ككونوا إيه ككونوا سما إيرما نو كره أكلي بسكيو أسما إيرما بني إيه بجينا كومينا تا إيه كانوا أنا سما إيرما opana ni mami akana gelea ka yaro bi te foi ni te jo foi keli ka ni te mado soro ka fariere ka ko ke iba afuru siri almamu ibu soro ba ko ya kilema ke almamu biya olu be furu olu le be jamo dendengu ni furu kana gele nunu siri olu tay olu e campagne kelaw de te installer l'été ya ndambe klefla olu be febeke war du madro ni ma to bana shumina olu ba seli ni ma to bana dengunu mina olu ba kundi furu siri ka inigali ka ko jeme olu ko foito la bana koni mami akana gelea ka muso furu ka to idasila don ba we kuma fla fala akuma la girima don ba chaman tara min fe koni bokera kalama sharab furu wuli ka buni nyonje ani fuka to cɛ in sa muso in tɛ fura ma bilen dɔnniba caman taara o kuma in fɛ
do ko la furu be wuli ay kojugu ke ani iday mbana ko fe nakada ya ba furu nga furu folo ngoni be wuli ani abu jurumu soro abi hina ka tubi ka taala nga fando don ba to kelit fando ulu ko a so yere be jale la sa abakale ma haramu fo ka ta sa so keleti ska abu nabi ni tu ka so furu ka to idala ban ambaye ka fo ko ngoni kojugu ba parce que ni yaye hali akuma foli ala yo bali a ko yere keli ado ka jugu ka temo ka de ala ye femi kuma foli ka fa hala kana furuko kuma fom so wi ko to ida sikila abi Allahu akbar so buto ida sikila ko be wa kangar dali fleta muso yi chukubena kangar be da e min fana ne ba fe kana nyuma yake muso yi ka to idala chapiete kuma be fe kana do o ka fa shiso kono te chapie ya che doge de nya che tirike nya che ni ipsika here bese mo ma ka to imati kulukulu alaw ipsika fe be blaka tadi mo ma ka sura halik mati naji parce que ladabu we fam flade afora ko muso ka to sokono ngay mi fana tambi kulukulu ala ka to sokono e amuye blola ibe fega fon fenti asura dobe din korobo bulbulu adobe mo be du kono fe ablaka ta dama ke ablaka ta dama parce que akawbe de du binna kana yere ke ko bina fo ale de ba fa no na ibina yere ke sangi sirila dem sonu kuna fa ete o te ka barayo o te ka baray ida sigite muso bali sangi sirila o afara kana parida ba fa kana sangi sirila de nguno mana fedo be angolu dabla na ni aya alaka ayo ke tlungelaw ni ko infle do da dabna sire ma ko mama be bulbul la ni ko nuna do do yere bina tige ki jan yere nyebi tato la ki tawtu fakama tadinu tudan ni be sumani ke mo kuna ni minami Allah jaka nyede la jaka ko do ay sani ke fere kala do fere atara suma asoro kilo madafa linda na ko mi anguru ato bitiki be bolo walma era bin fein fere nga itabana ina na kibina dosa mi a fere ma itara ya suma asoro garam chama baje adimina ka wuli ka da che kama aro qur'ane o defo mamun me mo na ka shi ta fa ka ku yere law ale dimina ka wuli ka da che kama ko ka balance bo kana ka bi sumani ke jume che ko balance tene bulu de akoy de ni suma tugo ko ne de la ka kilo kele ne san efe ka no o suma o ko ne bitu ka nga fa de suma o che jole asumana mi yere na be kele kam kilo min fle na ma dafa ko ne reta do ne ta poire do ne ko ne tare ta kilo kele ne san balance tenable kano suma o bena mina min fama ne ko balaka fere de kano is ma delika fae o politique dona kaso la ko kaso gardu fana ko ka te boka fiemne ko fa ka doduma o kera mo wa alors kaso fana kono mo tororo be pour que ga boka na Canada la ka fiemne ala kan chaf la beba para ko bi wardo dodu fana ba ni sombe warmne na kare kundawla ale ka takhassusi surafe konni ka kuna bora fuka ta saka surafe ana na traka barote beni ka kanda strate beni ka kanda sobe ivana gardu fana ko ale fana tebbo abaraka fiemne fana be suka dodu ba anga kunnu ko na be fieni ndabla e ka sumayira mabani hakimu do yo defa ko na fora mo ko nyesuli ka bom so flelima ale ba yedron mumbola flel dama ko nga maye ka fo o kuma kele na fora ma ba joli ma million joli ko fana ka nyesuli ka boye msoma ka mi e ka favori mo yede e ka devoir o de keri bolo kele
tesla ba bi ko munu ni an be kungan go de o sai be kungan go e akuma mana jaya chugo be kungan go mana ni dota saya ko ke ni soja ko a ira kisiki ga nyona kono de alaka boda kai alaka dafla to aha sirajo ayo kuma be joro de la kuma so ya ko wati da faraka bana ni so min je fatura ka to kungan kibaru yau yului ma min fana ba fe ko so furu kanga tanis ladabu mi islam ya kono oyini nga yoro min fana nambo fara aka oye ma mun fana bo muso ko ko furu an fe ya tukati kundo muso furu siru la iti ye ibolo fenti ye iki se mo ala de ka fsa oye kata problème créé mo dala te fou parce que avec donc yana ko furu siri ko o furu siri di ye mi dem se ma furu de muso yi no ko ay do ka furu siri da mari do ka furu siri da mari itnu ya talifle baliku min furu siri ani min bi kuna ka koro sina u be ka hake de kili fona sura ina bena sharti do ka furu to na sura yere de bina bena ka ne bse ki furu ni condition de la no yi kalo mena do ngelengi fe ni be jeno na e furu ko ka nga tanke e ko ndara bo no te ndoro ka furu ni furu islam ya furu ke chugo yi bana fon fembe imso donye o no ana ba yere ashiro aka musaka aka febe abebi ka komi do intabila to o do ko ni bu yere ite dro kata daga sigi muso dala do no ba fi gam non che nga ko nbe kunje do no dro ka kam non che yin toro ko kam non ta parce que furute e bolo furute ni yere bo ana ko in furu yere de do fo fe ni islam furu siri mana ke furu la o ye furu de fɛn fɛn ɲini bɛ furu kɔnɔ o bɛɛ ɲini b'a kɔnɔ an ka hakili to n'i y'a dɔn k'a ko t'i ye a to yen dɛ n'o tɛ i bɛna kungo si yɛrɛ ma fu kungo fu lahara i bɛ kungo fu ta dɛ ala ka bɔda ka ɲi ala k'an jidi limaniya ala k'an jidi ala ye sira ye ala ka da fila tɔn ye ala ka laban ɲuman d'an ma اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.